Mifa production jabarani filɛbagaw an ka foli bɛ se aw bɛɛ ma ni aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dayɛlɛni aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Cheick Bukadari Magasuba a y'aw bisimila. An ka bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ n'ale dayɛlɛna an bɛna bakuruba belebele dɔ ta o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye an b'a fɔ CAN Côte d'Ivoire 2023 n'ale bɛ ka kɛ Ivoiriens fɛ nin wagati in na ale tile sabanan jaabiw fo ka taga se an b'a fɔ 8e de finale ale wagatiw fɛnɛ selen don an bɛna an da don o la. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛna kuma fɛn min ye anw ka championnat national ale match en retard dɔ kɛra fo ka se a ka tile 15nan o dolantanw olu fɛnɛ daminɛra di an bɛna an da don olu la fo ka kuncɛ Europe kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw caman an bɛna olu di aw ma a y'aw bisimila. I n'a fɔ kuma daminɛ kun y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na CAN ale daminɛra fɛn min ye Ivoiriens fɛ yen nɔ i bɛ a jate minɛ bakurubaw kɔnɔna na o dolantanw olu kuncɛra fɛn min ye tile sabanan jaabiw i bɛ a jate minɛ Guinée Bissau ale cira Nigeria fɛ 1-0 fɛn min Guinée Équatoriale balanaba surprise ba ale ye Côte d'Ivoire la jɔ ka 4-0 ko la o kɔfɛ Mozambique ni Ghana dɛsɛra ɲɔgɔn na 2-2 Cap Vert Égypte o fɛnɛ banna 2-2 Gambie ale cira Cameroun fɛ 3-2 fɛn min ye Sénégal ye sebaya sɔrɔ Guinée kan 2-0 Mauritanie ye Algérie ci balanaba kɔnɔna na 1-0 fɛn min Angola Burkina Faso o banna 2-0 ka taga Angola kanu na Namibie Mali o banna 0-0 Afrique du Sud Tunisie an b'a fɔ o fɛnɛ banna 0-0 o tɛmɛnen kɔ sa i bɛ a jate minɛ fɛn min ye Zambie Maroc o banna 1-0 ka taga Maroc kanu na Tanzanie RDC ale dolantan an b'a fɔ o banna fɛn min ye 0-0 ye o kɔfɛ 8e de finale olu bɛna 8e de finale ninnu kɔnɔna na sa i b'a ye Angola ni Namibie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Nigeria ale bɛ Cameroun bisimila Guinée Équatoriale la ale ni Guinée Conakry olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fo ka se Égypte RDC olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Cap Vert Mauritanie olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Sénégal Côte d'Ivoire olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fo ka se Bamaliba ale bɛ Burkina Faso bisimila Maroc ale bɛ Afrique du Sud bisimila ni 8e de finale ni ye olu dolantanw ye i bɛ a jate minɛ fɛn min ye classement des meilleurs buteurs la sa Emilio Nze ni ale bɛ Guinée Équatoriale an bɛ se k'a fɔ nin wagati na ale ye celu 5 don fɛn min ye Bagdad Bouneja Algérie celu 3 Mustafa Mohamed Égypte celu 3 fɛn min Bertrand Traoré Burkina Faso celu 2 Gelson Ondala Angola celu 2 Lassine Sinayogo Bamaliba ale fɛnɛ ye celu 2 sɔrɔ ka don fo ka se Lamine Camara Sénégal celu 2 Mbululu ale bɛ Angola b'a f'i ye nin tɔgɔ nin Mbululu ale bɛ Angola celu 2 ani Temba Zouane ale bɛ Afrique du Sud ale fɛnɛ ye celu 2 sɔrɔ ka don dolantan ninnu ni fɛn minnu bɔr'u kɔnɔ a bɛ n'o jaabiw sɔrɔ an ka donna nataw kɔnɔ n'Ala sɔnna ma. N'an bɔra ye hali bi an bɛ to CAN kɔnɔna na an bɛna an ka aigle n'o ye an ka samata sɛgɛw ye Bamaliba tarata do ni Ala y'o yira an kɛnɛ la ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 17 ma Mali ale bɛna Burkina bisimila an bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu kɛ an ka aigle ye fɛn min ye sebaya ye Ala ka se ka o nɔgɔya u ye. N'an bɔra ye nin wagati na an bɛ taga anw ka championnat national la Mali ka championnat national an b'a fɔ match en retard dɔw kɛra n'o ye Ligue 1 Orange ye tile 8nan na USC Kita ale cira Stade Malien fɛ gɛlɛya b'a la 3-2 fɛn min tile 13nan na Club Olympique de Bamako Joliba se sebaya sɔrɔ ale ka 2-0 o kɔfɛ dɔrɔn tile 15nan ale dolantanw olu daminɛra ka ban fɛn min ye AS Real ye sebaya sɔrɔ 11 créateurs ka 1-0 AS Police ale ni ATS de Koro bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ US Buguni ale bɛ Afe bisimila AS Bakarijan bɛ Isufasi bisimila AS Koni Stade Malien bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min Black Star ale bɛ Joliba AS bisimila USC Kita bɛ Binga bisimila US Buguba ale bɛ Club Olympique de Bamako ale bɛ o bisimila. N'an bɔra yen an bɛna an ka duguma dolantanw na n'o ye an ka Ligue 2 kɔnɔna na o tile 7nan na sa i b'a ye fɛn min ye o jaabiw la FC Erfa ale ye sebaya sɔrɔ AS Pays-Bas ka 1-0 fɛn min ye AS Guerrier ale cira Tonnerre FC fɛ 1-0 AEM cira FC Jara fɛ 1-0 Africa Foot ASB ye 3-0 kɛ ale la fɛn min ye AZ FC ale ni AS Lassa dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 Kingi FC ale ye sebaya sɔrɔ CSP ka 1-0 Yelen Club ale cira fɛn min ye Derby Academy fɛ 2-1 an bɛ taga nansarala nin wagati na ni an tagara nansarala an b'a da aw tulo kan k'a fɔ fɛn min ye Coupe du Roi ale quart de finale olu dolantanw olu jaabi b'an bolo n'o ye Espagne ye Celta Vigo an b'a fɔ nin wagati in na ale cira fɛn min ye Real Sociedad fɛ 2-1
Mallorca ye sebaya sɔrɔ Girona ka 3-2 fɛn min Athletic Bilbao ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ FC Barcelone ka 4-2 Atletico Madrid ale ye Sevilla 1-0 o kɔfɛ demi-finaliste donna sa Atletico ni Athletic Bilbao bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Real Sociedad ale ni Mallorca olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka kɛ ka bɛn fɛn min février kalo tile 27 an bɛ taga anglais fɛ olu ka FA Cup la i b'a ye o dolantan fila jaabi b'an bolo yan Chelsea ale ni Aston Villa dɛsɛra ɲɔgɔn na funifu Tottenham Manchester City ye sebaya sɔrɔ ale ka 1-0 farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan nin de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye bi an bɛ foli di aw bɛɛ ma an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ an ka aigle ye ka bɛn tarata nata ma ani an badenkɛ n'o o ye Burkina ye an n'olu bɛ ɲɔgɔn na an bɛ ni fiɲɛ cira bɛɛ bolo b'i kundoni na an ka laɲini kun tɛ nin mais n'a ma ɲa n'an ni Burkina de fɛnɛ bɛnna nin ye farikolo ɲɛnajɛ n'a a sariyaw ye nin ye a n'a tagasiraw ye an kɔni an ka Ala deli Mali ka se ka sebaya sɔrɔ hɛrɛ kɔnɔna na an bɛɛ bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma an ka supporters bɛɛ ma an ka ni Mali gagnera maa si kana bɔ ka tiɲɛni kɛ ka mɔgɔw ka mobile vitres ci ou ka mɔgɔw ka da kari an k'olu bɔ a la an ka nisɔndiya kɛ ka sɔrɔ an ma mɔgɔ wɛrɛ dekun wa an b'a ɲini aw fɛ hali bi an ka baara ni an ka se ka sankɔrɔta sɔrɔ a la ka courage sɔrɔ a la o tɛ taga aw yɛrɛ ka cɛsiri n'aw ka dɛmɛ kɔ o ye mun ye an ka émission a ka to k'u aimer o yɛrɛ kɔfɛ a ka to k'u partager kosɛbɛ pour que hali bi caman bɛ se ka fara an ka yetaw kan n'o ye an ka view ye an bɛ foli di aw ma aw k'an bɛn dugukun wɛrɛ ni Ala sɔnna ma